Fulateli lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Aw ka jɛmukan na bi siraba kuma kan an bɛna kuma permis kan. Ni a t'i bolo i man ka mobili boli n'a bɛ fɔ a ma permis an bɛna o de ɲɛfɔ aw ɲɛna bi. Permis tacogo minnu b'a la i kan ka tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ i kan ka dossier minnu fournir pour que ka se ka permis ta. An ni directeur de bɛna o ɲɛfɔ bi. Jamana ka baarakɛ yɔrɔ min sigilen don permis ko kama. Donc o directeur bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna permis kan ka ta cogo min na ani problème minnu bɛ permis ko la a bɛ n'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Mais yanni an ka kuma di directeur ma an bɛ taa siraba kan. Comme a b'a dɔn an ka jɛmukan in na an ka laada de don. Bon an bɛ se k'a fɔ permis ko la gɛlɛya dɔɔni b'a la. Bon komi baara o baara la gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la. Bon n'an y'an ka candidat an y'u bila ka na examen la. Bon souvent a dɔw bɛ ɲɛ a dɔw tɛ ɲɛ. Bon comme o examen yɛrɛ bɛɛ ye an tɛna yɛrɛ bila ka kuma caman fɔ olu ka o ye faso ka baaraw ye. Donc an kɔni bɛ se ka nɔgɔya fɔ min na kuma dɔw la an ka permis bɛ se ka teliya i n'a fɔ kuma dɔw la a bɛ se ka sumaya. Bon plus permis bɛ teliya bon a b'an ka clientèle fana na dɔɔni pour que baara bɛ se ka ɲɛ anw fana bolo cogo min na. Bon ni permis sumayara fana i b'a ye clientèle fana bɛ sumaya kuma dɔw la. Bon sumaya in tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ɲɛmɔgɔ ninnu u ka signature ninnu u tɛ sɔrɔ dɔw bɛ taa voyage la kuma dɔw la bon ani fɛnɛ empêchement fana bɛ yen. Bon anw minnu de b'a baara la sisan anw de kan ka fɔ an ka candidat ye bon permis bɛ sɔrɔ nin wagati in na comme ça u ka se ka u patienter ka bɛn o waati kɔnɔna la. Bon gɛlɛya dɔ wɛrɛ fana bɛ yen anw fana bɛ to ka min kɛ o fana man ɲi kuma dɔw la an bɛ to k'a fɔ candidat ye ko an b'u ka permis bɔ nin wagati in na. Bon normalement anw man k'o fɔ mais an b'o fɔ an ka clientèle de kama. Sinon an b'a fɔ de ni permis bɔra a bɛ di aw ma a kan ka fɔ ten de. Mais n'i y'o fɔ dɔw ye ka 1 mois ɲɔgɔn fɔ dɔw ye u tɛ sɔn. Donc on est obligé donc k'a f'u ɲɛna ko 3 semaines an bɛ se ka bɔ. Bon ni dɔw ta ma sɔrɔ 3 semaines kɔnɔ i b'a ye a bɛ gɛlɛya dɔɔni don baara la. Donc ni o ko ninnu sera ka lajɛ o tuma permis ka se ka teliya cogo dɔ la. Bon an kɔni bɛ permis ko in na vraiment permis ko nin a kuma ka ca an sɛgɛnnen don an tɔɔrɔlen don et puis bonya yɛrɛ t'an kan ne mo an bɛ na cogo min na an bɛ dɔgɔya ten donc i bɛ laɲini min ɲini an t'a sɔrɔ an bɛna ni candidat b'u échouer kun t'a la vraiment degun b'a kan ni u sera k'o ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ ka an lafiya dɔɔni i y'a ye bon o bɛ sɔn ka diya an ye et puis de deux donc u b'an ka fɛnw minɛ fɛnw tɛ ɲɛnabɔ permis ka suma n'i taar'u ɲininka i ka dossier citation na ayiwa kuma ɲuman t'a la donc toujours degun kelen de don donc ni a bɛ se ka wuli an ye ka bonya min k'u ye puis k'a fɔ promoteur ye olu ka n'u nɔfɛ n'u bɛ se ka kuma min fɔ fɛn ye anw tɛ se ka kuma ka ɲɛ promoteur de bɛ se ka kuma n'an ye fɛn fɔ a bɛɛ ye nkalon ye donc maintenant sisan ni ko sera ka ɲɛnabɔ permis dɔw bɛ a bɛ 3 mois kɛ dɔw bɛ 2 mois kɛ dɔw ye 1 semaine dɔw bɛ 2 semaines kɛ vraiment souvent f'i yɛrɛ k'i ka dossier citation dɔn mais dossier du administration kelen de don a bɛ bɔ Sogonikɔ de a bɛ taa ministère de la souvent dossier bɛ tunu o kɔnɔ vraiment an tɛ se k'o faamu i ka mɔgɔ bɛ examen kɛ fo reçu b'i bolo dossier citation tɛ sɔrɔ dossier bɛ yɔrɔ wɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn donc maintenant n'o ko sera ka ban ayiwa n'an ka mɔgɔ ye examen kɛ ka dossier ye d'an yɛrɛ ma mɛn a mɛn an yɛrɛ k'an ka circuit suit. N'o bɔra yen an bɛ seli an ka nabi ɲuman kan Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo ka karamɔgɔ barika da n'a ka nin hakili ɲuman ye mun ye permis ko ye comme aw bɛɛ b'a kalama cogo min na Mali kɔnɔ permis nafa ka bon a nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye le fait que diplôme dɔ don adamadenw bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ a la mais a permis ko in ko caman b'a nɔfɛ diplôme mun don ani diplôme gansan tɔw tɛ kelen ye ale diplôme a mago bɛ sɛgɛsɛgɛli caman na a mago bɛ labaarali caman na o de ye ani tɔw cɛ danfara ye parce que diplôme mun don a diplôme tigi adamadenw lakanali a yɛrɛ lakanda ka adamadenw lakanda o diplôme de b'a bolo donc manamana diplôme tɛ danfara mun bɛ ani diplôme tɔw cɛ o de ye nin yɔrɔ ye. Gɛlɛyaw bɛ permis ko in na. Oui permis ko in kɔni na a gɛlɛyaw tɛ ban o ni mɔgɔ min mago bɛ nin diplôme sugu la i ka taa k'a fɔ ko gɛlɛyaw kɔni b'a la o a gɛlɛyaw fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o de ye a sɔrɔ cogo ye a sɔrɔ cogo
comme jamana bɛɛ a taw bɛ cogo min na permis i mana kɛ cogo o cogo document mun don i bɛ se ka mɔgɔw bali k'a namara i tɛ se ka mɔgɔw bali k'a namara o de ye mun ye i y'a kɛ cogo o cogo adamadenw bɛ yen sira dɔw bɛ yen u bɛ tɛmɛ n'a ye k'a sɔrɔ sinon an ka laɲini ye mun ye a kana kɛ ni sira si ye fo ka na a sariya kalan k'a ɲɛdɔn autoécole kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa passer an ka laɲini ye nin yɔrɔ de ye donc a gɛlɛya o de ye k'a sɔrɔ cogo wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kana kalan k'a ɲɛdɔn ye o de ye a gɛlɛya ye an bolo kuma laban min bɛ n bolo k'a fɔ o de ye k'a ɲɛsin permis tigi bɛɛ de ma mobili bolibagaw de ma permis sɔrɔlen kɔfɛ i mana dɔn cogo o cogo k'a sɔrɔ n'i b'a bila en pratique en application i k'i janto i yɛrɛ la i k'i janto mɔgɔ tɔw la wa i bɛrɛ bɛn i ka mobili ma wa i ka sabali a fanba yɛrɛ de i ka sabali mobilitigi tɔw kɔ i ka sabali u kɔrɔ a presse kojugu in o de bɛ na ni a kasara kɔlɔkɔlɔ baden caman caman ye. Ok, merci. Kuma ɲana a tɛ tɛmɛ nin kan. C'est très bien. Siraba kibaruyaw. Siraba kibaruyaw la bi ni accident mun ni anw ɲɛ b'a la a kɛra Jalakɔrɔbugu a kɛra personnel dɔ ni sotaramabolila dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ accident in juguyara kosɛbɛ ka da kan mɔgɔ 2 de tora accident na personnel bolila 2 bɛɛ tora accident in na o kɔfɛ ni accident mun fana n'aw ɲɛ b'a la a kɛra Segu taga sira la personnel mobili bolila dɔ a n'a muso n'a den olu bɛɛ tora ni accident in na donc an bɛ dugawu kɛ wagati bɛɛ mɔgɔ minnu tora accident na Ala ka hin'u la Ala ka yafu ma mɔgɔ minnu bananen don k'a sababu kɛ accident ye an bɛ dugawu kɛ wagati bɛɛ Ala ka kɛnɛya di an n'u ma. Donc an ka baara ye min ye mobili batako dilanli kama an bɛ yan de kama mobili batako dilanli bataki jumɛn ni jumɛn de don permis b'a la carte grise b'a la carte de transport b'a la fɛn fɛn min ye mobili papier a caman bɛ dilan yan comme a bɛ dilan région tɔw la cogo min donc o de hukumu kɔnɔ sɔgɔma in na peut-être que an bɛna permis ko kuma fɔ an ni ɲɔgɔn ye a bɛnnen b'a la c'est bon. Maintenant, permis n'a pas de nafaba de bɛ permis na n'a fɔra permis o kɔrɔ k'a fɔ i yamaruyalen don ka fɛn dɔ de kɛ donc permis de conduire o kɔrɔ k'a fɔ bataki bɛ kɛ d'i ma min b'i yamaruya ka mobili boli o de permis de conduire bon permis catégorie ka ca AMB AB BB CB DB EB FB donc A1 o ye moto fitininw ye minnu cylindre kɛ 50 cm ka daminɛ ɲɔgɔn la ka taa 50 cm cylindre ye maintenant A o ye ka daminɛ 50 cm la ka taa 125 cm ok donc A1 c'est-à-dire o ye ka daminɛ 50 cm cube de cylindre ka fo 125 cm cube de cylindre mais a tɛ tɛmɛ 125 cm kan mètre cube. Maintenant A ka daminɛ 125 cm cube de cylindre ka yɛlɛ sanfɛ o de ye moto A ye maintenant B o ye mɔbili fitinin ye ka daminɛ mɔgɔ 1 ka taa fo mɔgɔ 9 la ou bien n'a kan ka donni ta a charge poids total en charge man ka tɛmɛ 3 tonnes 500 kan o de ye poids léger. Maintenant poids lourd ye min ye mɔbili baw a bɛ fɔ o ma poids lourd min poids total en charge a bɛ donni min ta ni mɔbili yɛrɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'a tɛmɛna 3 tonnes 500 kan o de ye poids lourd ye. Maintenant transport en commun o ye mɔbili minnu bɛ mɔgɔw ta ka daminɛ mɔgɔ 9 la ka taa sanfɛ o de ye transport en commun donc n'o b'i bolo i bɛ se ka transport en commun boli. Maintenant remarque ye min ye
mobili min tugulen ma mobili wɛrɛ la donc min tugulen bɛ mobili wɛrɛ la donc mobili min samanen don kelen bɛ ɲɛfɛ o de ye mobili a moteur ye maintenant dɔw bɛ yen o moteur t'o la donc n'a bɛ o sama n'a wa tɛmɛna 750 kilo kan a bɛ fɔ o de ma semi-remorque. Effectivement des validité b'u la parce que fɛngɛ ninnu A1 A2 o ye permanent ye donc n'i y'a fɛngɛ siɲɛ kelen donc kuda i bɛ se ka mobili boli n'a ye sauf n'a permis yɛrɛ tiɲɛna ani n'i ma nɔgɔ sira i bɛ se k'a yɛlɛma i bɛ se k'a renouveler. Maintenant tɔ ninnu a bɛ fɔ o ma permis professionnel à partir du poids lourd olu ye minnu bɛ baara kɛ u ka permis de kama i n'a fɔ diplôme donc olu date de validité b'a la donc date de validité ça a bɛ dépend a tigi si la donc ka daminɛ 18 ans ka taa 45 ans na ka daminɛ 45 ans na ka taa 55 ans na et au-delà. Bien sûr que âge bɛ permis tali la parce que normalement permis yɛrɛ c'est à partir de 18 ans révolu n'i ye 100 ans ni seli donc o de bɛ yamaruya ka permis ta o ye poids léger. Maintenant moto ta ninnu à partir de 14 ans 16 ans i bɛ se k'o ta. Poids lourd c'est 18 ans également. Maintenant transport en commun il faut avoir 21 ans révolu. Oui, ni ka kɛnɛ i ni na i yamaruyalen don ka permis ta. Bon pour le moment formation ka kɛ o de ɲininen don o de y'an ka laɲini ye parce que comme an bɛ société min na fana bon ko caman b'a la et je crois que an ka zone IMOA la sariyaw dɔw b'a la ka lajɛ pour ka jira k'a fɔ parce que pour que i ka se ka permis ta i ka tɛmɛ auto école dɔ de fɛ mais yan'o cɛ pour le moment donc yan'o ka don fɛngɛ na pour le moment mɔgɔ bɛ se ka permis ta hali ni ma tɛmɛ auto école la ni ma tɛmɛ n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se mobili la n'i ye code dɔn i yɛrɛ dalen bɛ i yɛrɛ la k'a fɔ i ye code dɔn i bɛ se mobili la donc i bɛ na n'i ka dossier i b'a fourni donc i bɛ dossier ladon donc i b'i ka examen théorie ani examen pratique kɛ. Fɛn b'an bolo examen yɛrɛ kɛ kun ye c'est pour que i ka se ka code pour k'a jira k'a fɔ i bɛ se ka code dɔn examen yɛrɛ kɛ kun ye examen théorie yɛrɛ kɛ kun ye maintenant n'i y'o kɛ i bɛ examen pratique fana kɛ min b'a jira k'a fɔ i bɛ se mobili la. Bon de toute manière anw bɛ permis de passer maintenant ni mɔgɔw b'a sɔrɔ min y'a sɔrɔ ale de bɛ se k'a dɔn k'a fɔ n y'a sɔrɔ ka sɔrɔ n ma permis passer examen passer sinon anw fɛ permis tɛ se ka sɔrɔ n'i ma examen passer fo i ka tɛmɛ examen na voilà parce que sisan n'i ye jateminɛ kɛ mɔbilibolilaw ka ca parce que mɔbiliw cayara mɔbilibolilaw ka ca donc ni bɛɛ bɛna permis ta o bɛ se ka dɔ bɔ accident na parce que permis kɛ kun ye min ye c'est pour que caman ka se ka mɔbiliboli ɲɛ dɔn pour que u ka se ka na permis ta pour que dɔw ka se ka bɔ accident na voilà donc o ye an ka laɲini ye donc bɛɛ ka se ka permis passer fɛn o fɛn min bɛ mɔbili bolo ka permis passer pour que caman ka se ka bɔ accident na donc an ka laɲini de don. An ka baara bɛ ye permis di de bon permis dili condition dɔw b'a la f'i ka examen de kɛ examen bɛ kɛ étape fila kɔnɔna la c'est à dire que ni i ye kun fɔlɔ kɛ an b'a fɔ o ma ko théorie o ye jabaranin bɛ kɛ ni jabaranin bɔra yen ɲininkali 30 bɛ kɛ candidat la mɔgɔ min bɛ permis ɲini ɲininkali 30 bɛ kɛ ɲininkali 30 ye f'a ka ɲininkali 20 sɔrɔ n'a ye ɲininkali 20 sɔrɔ an b'a bila ka taa terrain kan a bɛ taa pratique kɛ n'an b'a fɔ o ma ko créneau ni créneau in ɲana o de la an bɛ sɔrɔ ka PV dilan permis bɛ d'a tigi ma bon mais permis dili condition b'a la i bɛ se ka code la route dɔn an ka sɛgɛsɛgɛli min bɛ bɔ ɲininkali ninnu kan k'a ta depuis théorique ma n'o ye ka sinimani kɛ ka na se pratique ma jogo de ye belebeleba y'a ko la parce que ni jogo man ɲi hali n'aw sigi bɛ code la route dɔn anw tɛ permis d'i ma n'an y'a dɔn k'a fɔ ko e ye mɔgɔ ye i jogo man ɲi ayiwa sanction b'a la parce que o sanction ye min ye an tɛna to i ka permis sɔrɔ parce que ni permis dir'e ma e bɛ k'i yɛrɛ ma sababu jugu ye i bɛ kɛ mɔgɔ tɔw ma sababu jugu ye permis de ma di o kama permis di kun ye min ye
e ka se ka bolifɛn boli mɔgɔ tɔw cɛla siraba kan parce que siraba taamabaga ka ca e min bɛ mobili kɔnɔ min bɛ sɛnɛma na min bɛ moto kan a dabɔra bɛɛ de kama donc permis bɛ d'e ma pour que e ka se ka bololu cɛla i k'u lakana i k'i yɛrɛ lakana bon n'a ye k'a fɔ ko e bɛ kɛ farati ye mɔgɔ tɔw ma e tɛ permis sɔrɔ dɛ e tɛ permis sɔrɔ hali ni bɛ se mobili boli la i bɛ kɔri dɔn jogo kama e bɛ bi donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ an k'an jogow ɲa siraba sariya an k'a bato o de ka ɲi minnu bɛ taa otokɔli la u ye min kalan siraba sariya la hali o tilancɛ n'u y'o bato accident a bɛ dɔgɔya jamana in kɔnɔ a tɛ ban parce que an bɛ bolifɛn minnu kɔnɔ bolifɛn ninnu an b'a fɔ o ma ko assemblage de don pièce mécanique don o fan dɔ bɛ se ka tiɲɛ o bɛ se ka na ni kasara ye o bɛ faamu mais an y'a jateminɛ accident fanba fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ défaut bɛ hadamaden yɛrɛ la parce que n'i y'a ta a kɛmɛ sara 90 ni kɔ o bɛɛ ye anw yɛrɛ ka sariya batobaliya ye o ye fɛn ye min tɛ bɛn min man ka kɛ donc ne bɛ min ɲini a fɛ an bɛɛ k'an jogo ɲa an ka circulation kɛ muɲu ni sabali kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ e b'i jo kan i ka sabali dɔ in ye pour que a ka accident éviter bon kuma la i fana bɛ k'i min la k'i jo b'a la k'a sɔrɔ e de bɛ fili kɔnɔ mais i bɛ taa circulation forcée a bɛ kɛ kasara ye donc ala k'an kisi o ma n'i ye ne ɲininka n b'a fɔ n k'a ma suma parce que a bɛ san damadɔ bɔ sisan sinon a bɛ se san 3 fo ka gɛrɛ san 4 sisan permis dossier ni examen kɛra don min na inspecteur bɛ dossier préparé maximum en 15 jours yɛrɛ ka ca parce que n'a a mɛnna une semaine ani semaine bɛ dɔ kan o b'a sɔrɔ an ye papier préparé k'a ci ka taa an ka direction nationale la donc olu de bɛ sɔrɔ ka permis saisir k'u bɔ a la k'a signer k'a ci an ma mais o délai kɔni bɛ se kalo 1 kɔnɔna ma mais k'a fɔ k'a ka suma ne ma dɔw la permis min ka suma dɔɔni o ye duplicata ninnu ye parce que o la n'an ye dossier préparé yan nɔ o bɛ ci ka taa direction na tuguni pour que ka dossier mɛrɛ bɔ k'a sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ réellement a tigi photo min a ye document min fourni o bɛ lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ tali kɛ a ye document fɔlɔ minnu di a ka permis fɔlɔ tali la donc o sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ se ka temps ta sinon délivrance o tɛ temps ta o tɛ combien ta ye non étranger ta ma suma a fɔra sariya kɔnɔna la n'i nana Mali la ni permis étranger b'i bolo i bɛ se ka boli n'a ye fo ka se san 1 ma mais n'a t'i bolo n'i nana Mali la n'i b'a ka permis sɔrɔ f'i ka kalo 6 sigi Mali la i ma taa yɔrɔ la ka kalo 6 kɛ i sigilen Mali kɔnɔ donc n'i ye papier sɔrɔ Mali kɔnɔ donc kalo 6 in kɔfɛ k'a fɔ ko résidence b'i bolo i bɛ se ka na permis ta Mali la mais o tali condition tɛ dɔwɛrɛ ye i ka wolosɛbɛn i b'o di anw ma i ka jamana wolosɛbɛn i b'o di f'i ka kalo 6 fana sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ani certificat de résidence bɛ ta bon i ye inscrit min k'i ka ambassade la min b'a jira ko i ka ambassade kɛlen bɛ k'i yamaruya i sigilen bɛ yan i déclaré min kɛ ambassade la i bɛna n'o papier o de bɛ ɲini u fɛ sinon dɔwɛrɛ tɛ ɲini u fɛ kɔ parce que anw ta ye min ye an ka mɔgɔw bɛ an ka Mali wolosɛbɛn di maliyɛn i bɛ Mali wolosɛbɛn di ka i ka photo 4 di ka certificat de résidence di ni poids léger don étranger ninnu ta la u ka attestation d'inscription bɛ k'a la ambassade la n'o ta la n'a sɔrɔ a tigi bɛ baara la yɔrɔ min na a bɛ taa o baara o bɛ attestation de travail d'a ma k'a fɔ a bɛ baara la anw fɛ yen kabini nin date la n'o sera kalo 6 ma o entreprise mana certifié k'a fɔ k'a bɛ kalo 6 bɔ Mali kɔnɔ an bɛ baara kɛ n'o papier de c'est tout sinon complication t'a la ils sont traités u ni mɔgɔ candidat tɔ bɛ cogo o cogo u bɛɛ bɛ examen kɛ cogo la u ka examen t'u dan na u ka foyi t'u dan na u bɛɛ de bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a théorie fara pratique kan bon ni mɔgɔ min ko bɛ se ka kɛ ko ka na o kɔrɔbɔ yan kɛ n ko n kana o ma se kalili ma dɛ a ma se kalili ni min i ye permis sɔrɔ anw bɔra Bamakɔ yan k'a sɔrɔ a mana examen kɛ qui nous apporte la preuve on est là siga t'o la dɛ ni min kɔni y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma se yan ko ka na
ne kɔni bɛ min fɔ jama ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ ne fɛ ne ka laɲini ye min ye mɔgɔw k'a ɲini ka siraba sariya dɔn yanni k'o kɛ sira kan c'est vrai que autocol ma kɛ diyagoya jamana in kɔnɔ bon a ma kɛ diyagoya ye mɔgɔw kan sinon a kun fɔra projet kun bɛ a kun kan ka kɛ diyagoya ye yanni ka permis passer bɛɛ bɛ taa code de la route kalan code de la route in kalantɔ jogo bɛ n b'a dɔn aw fana bɛ ladilikanw ci pour que jogo ka ɲɛ mais jogo in ɲali a b'an ka du kɔnɔna la fɔlɔ dɛ an bɛ bɔ n'a y'an ka so fɔlɔ de ne kɔni bɛ min fɛ an bɛɛ kan jogo in ɲa ka sɔrɔ ka permis ta daminɛ n'a y'o kɛ a ka ca ala fɛ sabali bɛ kɛ circulation na a mankan bɛ dɔgɔya a dɔgɔyama bɛ dɔgɔya sinon circulation tɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ ye mankan yɔrɔ tɛ n'an bɛɛ sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ a tɛ s'o ma o mun ni sabali dɔrɔn an ka k'an ta la ye. Créneau a bɛ dɔn cogo min na ko a ɲɛna piquew turulen don n'i donna piquet kɔnɔ k'i jɔ k'i tilen kogo ni pine cɛ santimètre 15 pine ani kogo cɛla la o ye bigi jɛnya hakɛya ye donc n'i jɔ dɔrɔn an bɛna bigi de da ɲɛfɛla ni kogo ɲɛfɛ pine ani kogo cɛla la ni bigi dulonna o kɔrɔ ko 15 cm o respectera an bɛ taa n'a ye kɔfɛla fana la n'a fila bɛɛ respectera o de la i ye créneau sɔrɔ a jɛnya man ka tɛmɛ nin kan nin kan in bigi tɛ se ka don ça veut dire que c'est très bon ni siga de kɛra an bɛ bigi da la i ni pine ni kogo cɛla la a jɛnya a mabɔlen a la kosɛbɛ o de man ka tɛmɛ 15 cm kan bon pour ce cas précis bigi yɛrɛ tɛ se ka don ça veut dire que c'est très bon